Foli ni waliɲumandɔn an b'o kɛ k'o di bɛɛ lajɛlen ma nin ye an ka laadalasigi ninnu ye laadalasigi min kɔnɔna la an bɛ min ye gafe ka se ka olu ta ka kɔnɔ kuma ka ɲɛfɔli ko la malidenw ye gafe min n'a bɛ sɛbɛn n'o ye an ka kalimu ta baw fɛ minnu ni olu b'a bila nanzarakan na anw bɛ a b'o la ka a bila an ka todunkan na an y'a fɔ o baara ninnu filɛ a tɛ taa kuma dɔ la ni gɛlɛya tɛ n'an ma dɔ fara kan an yɛrɛ kɔni na dɔ bɔ a la bari ka d'a kan an bɛ ka gafe ka bɔ kan dɔ la ni k'a bila kan dɔ la nka o ma an saliya baara ninnu na an seko ani an damayira an b'olu kɛ wulikajɔ ninnu na min b'a to kunnafoni ayiwa bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka a sɔrɔ cogoya min na an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'o di Mamadu Fa Senparan honorable k'a fɔ min ye Sarangosi Saran Tarawele k'a fɔ Mali cɛ ani muso ayiwa denmisɛn ni maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen a ka ja diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen minnu ko Saran an b'u fɛnɛ fo ka se ka o waleɲuman dɔn Saran fɔlen kɔfɛ Kalilu Senparan Universel Media n'o ye Super GT tulu min ni ale ka ɲi a ka moteuru ma ka daminɛ moto la ka taa se bolimafɛn a kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma ale ni motɛribɔ n'i donna min ye Universel Media kɔnɔ ka ban tuluko la i bɛ nimisi wasa kɔni i b'o sɔrɔ o dɔrɔn tɛ ka taa se kuranminɛ fɛn o fɛn min ye pompe ye fo ka taa se panneau solaire ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ Universel Media kɔnɔ Muktar Soso UBA n'o ye banki min n'a filɛ suguba yɛrɛ kɔnɔ tɛ coyi ka foli kɛ u la ani a baarakɛla kelenkelenna bɛɛ lajɛlen na an bɛ taa min ye mairie commune 1 mairie ka mairie belebeleba k'ale yɛrɛ fo ni o ye Umaru Togo fo ka se a baara ɲɔgɔn a kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma impôt ni o ye a musoba minnu bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la madame Ba Fanta ayiwa Sise k'ale fo ka waleɲuman dɔn fo ka taa se madame Sidibe Fatumata Bagaga an b'ale fɛnɛ fo nin waati in na foli tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ don Universel Media kɔnɔ ka sɔrɔ ka an tɛgɛ maga an ka sɛbɛn fɔlɔ la. Siga t'a la bamananw ka kuma don u b'a fɔ ayiwa taa ni ka segin ye bana ye a tɛ tɔ to maa si den kelen na n taara n nana datigɛli diɲɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ t'o la PASEM kɔnɔna la min ye a directrice coordinatrice ye madame Jabate Alima Traoré le grand bada spécialiste en passation de marché k'a fɛnɛ fo nin waati in na ayiwa an ka gafe kɔnɔ min ye jamana ɲɛmaa ye colonel Asimu Goyita ale kɔni tɔgɔla kuma o bɛ an da kɔnɔ walima o b'an bolo ni o ye gafe min ni a bɛ tali kɛ sɛbɛn min yɛrɛ kɔni kɛra n'a bɛ fɔ a ma jamana sariya sunba kura min ni kɔni a dilanna jamana ɲɛmaa kɔni ye o se n'o fanga ayiwa ani o laɲini k'o min kɛ ka ɲɛsin n'o ye professeur yɛrɛ kɔni ma
i b'a ye k'a fɔ ayiwa wulikajɔ kɔni kɛra ka sɛbɛnniw kɛ a sera yɔrɔ min ma sisan sa jamana ɲɛma kɔni y'a yira k'a fɔ nin kalo kelen o tile 20 ale bɛ sɛbɛn in ka se k'a kofɔ malidenw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen o b'a yira k'a fɔ jamana ɲɛma ale yɛrɛ kɔni jɛra n'a ye wa a sɔnna ma a ma daw ma min ye gouvernement maa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen a y'a ɲini a bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ ni cɛsiri kɛ min b'a to malidenw bɛ kunnafoni ni kibaruya kɔni sɔrɔ cogoya min na i b'a ye jamana sariya sunba kura min ni jamana ɲɛma colonel Assimi Goïta ale yɛrɛ kɔni ye sariya ta sariya min ni o kɛra sababu ye maa minnu bɛ a sɛbɛn n'a bɛ f'u ma ko commission de rédaction ka se ka olu sigi sen kan ka ɲɛmɔgɔya k'o ta k'o di professeur Fuseni Samake yɛrɛ kɔni ma hali n'o y'a sɔrɔ maaba caman o yɛrɛ kɔni o tun b'a kɔnɔ tile 45 u kɔni u y'o de kɛ baara ji jɔlen na ka se ka sɛbɛn bɔ sɛbɛn min ni malidenw yɛrɛ kɔni bɛ se ka u ɲɛjɔ yɛrɛ kɔni k'a ye a bɛ fɔ min ma ko avant projet de constitution jamana ɲɛma colonel Assimi Goïta kɔni y'a yira k'a fɔ bi yaasa k'a kɛ maliden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la sɛbɛn ye o kama a bɛ fɔ min fɛnɛ ma tuguni ni a bɛ tali kɛ commission de finalisation ka baara ninnu k'a bɛɛ lajɛlen kun cɛ ayiwa olu kɔni fɛnɛ donna olu ye tile damadɔ baara kɛ ka bɔ ni fɛn ye fɛn min ni o de kɔni bɛ jamana ɲɛma yɛrɛ kɔni bolo sisan an bɛ waati min na ayiwa a y'a yira k'a fɔ i b'a ye k'a fɔ bi hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛyamisɛnnin dɔw kɔni kɛra a la minnu ni olu yɛrɛ kɔni kun banna a la waati tɛmɛnlenw na a maa dɔw yɛrɛ kɔni sɔnna a la i b'a fɔ bamananw ka kuma don ayiwa ko hali n'o y'a sɔrɔ gɔn yɛrɛ kɔni cɛ man ɲi k'a sogo bɛ dun ayiwa ko kɛra nin kɛcogoya la ten o b'a yira k'a fɔ maa caman olu kɔni y'u tɛgɛ don nin baara in na yaasa ayiwa a bɛ se ka kɛ nɔbɔ cogoya min na nka o fana bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ jamana ɲɛma kɔni y'a yira k'a fɔ ale bɛna min ye nin sɛbɛn in k'a yira malidenw na k'a fɔ minisiri kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye olu ka baara kɛ baara min b'a to malidenw bɛ se ka sɛbɛn in dɔn k'a kɔnɔ kuma dɔn hali n'o y'a sɔrɔ sɛbɛn in laɲini fɔlɔ o de yɛrɛ kɔni tun ye référendum ye nka an bɛ waati min na ka bɛn ni kow taabolo ye minisiri min ka baara bɛnnen bɛ kalafiliw o labɛnni ma ani jamana yɛrɛ kɔni fanga cɛbɔli ma ayiwa olu kɔni y'a yira u ka min ye laseli dɔ tɛmɛlen kɔnɔ min b'a yira k'a fɔ o waati o baara ninnu kɔni tɛna se ka kɛ a waati la nka u bɛna o waati kelenw ta min ye baara wɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ min b'a to ko ninnu bɛ se ka dalateliya cogoya min na walima ka u sen teliya cogoya min na ka tɛmɛ olu baara ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ bi an y'a fɔ jamana ɲɛmaa kɔni y'a fɔ ten nin ye bɛɛ lajɛlen ta ye nka bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan ka bɔ a kɔnɔ kuma o kɔni nɔ ma fasiri sɛbɛnna Laya Jara fɛ an ye min bɔ Soir de Bamako kɔnɔna la yanni an ka segin ka don Soir de Bamako ale kɔnɔna la an bɛ fasiri min b'an bolo ayiwa ni o bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa min ye indépendant ye indépendant kɔnɔna la an bɛna an da don ni bɛ tali kɛ procureur général cour suprême yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ni ale yɛrɛ kɔni ye cour suprême maa ɲɛmaa ye a ko anw ka jamana in yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nɔ hali bobo i b'a ye k'a fɔ u bɛ a bila kuma la anw ka jamana in kɔnɔ ayiwa bi an bɛ waati min na ka bɛn ni ayiwa min ye jalaki walima ayiwa maa fila ni olu yɛrɛ kɔni tun bɛ kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan ni dɔ ye Mamadu Kamara ayiwa fo ka taa se min ye Madame Buware Fili Sisoko minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ bɛrɛ la bɛrɛ min kɔnɔna la n'a bɛ tali kɛ jamana ɲɛma ale ka pankuru saniko kuma min fɔra ayiwa maa o maa ni o tɔgɔw yera a la min ye ŋanaw ye olu kɔni tora ka jaabili kɛ nka an t'a fɔ maa yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛ ŋana ye nka dɔw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ y'a kɛ yen ka di ni yan ye olu ye sentɛgɛ ani kolaban olu y'o don fiɲɛ fɛ o min ye kɛra sababu ye olu kɔni kiiri tigilamɔgɔw ye a bɛ fɔ min ma mandat international ka se ka o kɔni bi an bɛ waati min na Madame Buware Fili Sisoko fo ka taa se min bɛ tali kɛ Mamadu Kamara la ayiwa hali ni waati tɛmɛlenw na ɲinini yɛrɛ kɔni kun kɛra fo ka taa se ka ordonnance ta o min b'a a to ayiwa maa jalakile olu bɛ se ka kan labila cogoya min na nka a yirala k'a fɔ fu u bɛɛ lajɛlen ka 500,000 yɛrɛ kɔni sara min bɛ se ka kɛ sababu ye u bɛɛ labila cogoya min na nka Madame Buware Fili Sisoko ale kɔni y'a yira k'a fɔ a nɔ t'a la kɔrɔyanfan tilebiyanfan a nɔ t'a la wa min ye 500,000 yɛrɛ kɔni ye a se yɛrɛ kɔni fɛnɛ t'a ye k'a sara ayiwa halisa Mamadu Kamara ale kɔni ye a ye k'a fɔ an bɛ waati min na n'i ma nin wari in sara i tɛ bɔ ale kɔni a y'a ka 500,000 a y'o kɔni yɛrɛ sara hakilina jiginna kabini san 2020 yɛrɛ kɔni na minisiri min ni ale kɛra kunnafonidilaw olu ka minisiri yɛrɛ kɔni o kɔni tun ye Mamadu Kamara ye waati min na Musa Mara ale yɛrɛ kɔni tun bɛ jamana yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔya yɛrɛ kɔni na bi an bɛ waati min na min bɛ tali kɛ Mamadu Kamara la san 2014 ayiwa kɔni kun bilalen bɛ bɛrɛ la kalo kelen bɛrɛ o fɛnɛ o tɛmɛlen kɔfɛ ayiwa min ye wele ye o kɔni o dara ma tuguni ka na bɛn ni min ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka avion ko ye o kibaruya yɛrɛ kɔni kabini a donn'o la i b'a ye k'a fɔ a tun bɛ kiiri walima fanga tigila
tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ka bolo kan madame Buhari Félix Sisoko kabini don min na ni a bɛ tali kɛ uti kalo tile 26 san 2021 min ye k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni wele bilala ma kiiri tigilamɔgɔw fɛ halisa a b'o o de bɛrɛ la min ye procureur général ye a kɔni ye a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na ayiwa ale yɛrɛ kɔni dusuma kasilenba don min ye madame Buhari Félix Sisoko ale jɔlen bɛ jɔyɔrɔ min kɔni na n'o ye k'a fɔ $1,500,000 a tɛ n bolo wa n nɔ t'a la n yɛrɛ kɔni tɛna sara ayiwa o min ni ale jɔlen b'o la o kɔni o kɛlen bɛ kamana gankoba ye ka ɲɛsin procureur yɛrɛ kɔni ma wa ka bɔ yen kiiri tigilamɔgɔw a baarakɛla dɔw bɛ yen fo ka taa kɛ minnu ni olu bɛ kiiri baaraw kɔni ɲɛdɔn olu caman kɔni y'u da don min ye sɛbɛn yɛrɛ kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa min bɛ tali kɛ Bugoyi ala ka ɲin'a la ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ tun bɛ sɛbɛn kelen in na bari ka d'a kan maa caman ye i da don kuma la ka bɛn ni Bugoyi ala ka ɲin'a la ale ka ko kibaruya ye nka kelen tun tɛ min ye Musafa Ben Barika ale tɔgɔ b'a la Bubu Sise fo ka taa se Cɛma Iber Kulubali Mamadu Igor Jara min bɛ tali kɛ Babaliba ale ni Siri Mohamed Kanyasi Amadu Kumba Nuhu Kumba Sumaila Jabi fo ka taa se Mamadu Lamine Jakite ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kun tɔgɔ bɛ ni avion sanko kuma in na nka minnu sera ka taa jaabi olu kɔni taara welew jaabi nka minnu yɛrɛ kɔni y'a filɛ ko olu ka ayiwa dɔ bɔ fiɲɛ la o kɔni o b'o olu kunnaja ni ka to kiiri tigilamɔgɔ kɔni bolo olu kɛlen bɛ ka u yɛrɛ sɔrɔ bi an bɛ jamana kɔ kan nka o bɛɛ lajɛlen na kiiri ɲɛmaaba n'o kiiri a tɔgɔ di Cour suprême ɲɛmaaba ale kɔni ye a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na malidenw ka se ka olu ladɔnniya ka diɲɛma yɛrɛ kɔni ladɔnniya ayiwa laseli min yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'a bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kiiri kunkanko kibaruya min bɛ ka ɲɛsin maa kofɔlen minnu yɛrɛ kɔni ma n'o olu tɔgɔ bɔra an da kɔnɔ sisan nɔ ayiwa a y'a yira k'a fɔ ale kɔni bɛ bɛɛ lajɛlen ka bila la n'o y'a sɔrɔ kuma o kuma bɛ tali kɛ ka ɲɛsin o ma kuma min n'a tɛ dankari kɛ ale la fo ka dankari kɛ ale ka baara yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ayiwa ale bɛ sɔn min ye ka sigi ye ka kuma kɛ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya Mamadu Timo ni ale yɛrɛ kɔni ye ayiwa Cour suprême ma ɲɛmaa ye kɔni y'a yira k'a fɔ kabini waati tɛmɛnlenw na fo ka taa se magistrat ani kiiri tigilamɔgɔ dɔw ma ani maa ŋaniya ayiwa ŋaniyatigi dɔw kɔni bɛ yen nɔ olu bɛ ka kuma nasuguya bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɔ nka a kɔni y'a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na olu kɔni kuma ninnu man ka sɔrɔ olu da nin ye dusumakasi ko o belebeleba ye o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ Cour suprême ma ɲɛmaa kɔni ye a yira k'a fɔ sariya ale bɛ to de kɔ sariya mana bila yɔrɔ min na a bɛ yen nɔ ale bɛ ninnu ka kuma kelen o kelen ka kɛ kɔrɔmatigɛli ale ni dakɔrɔbɔli kan ale b'a bila o hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka min ye k'a bila sariya minɛn kɔnɔna la ale bɛ taama n'o hakilina ye Cour suprême ma ɲɛmaa a ye a ka dusumakasi ka se ka a yira tuguni bari ka d'a kan wale o wale ni a bɛ kɛ yaasa min ye ka se ka kojugu o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ani hakɛ min ka kan ale kɔni y'a yira k'a fɔ o de kɔni kan ka da o kan k'a bila sariya o minɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa o ye ale ka faamuya Fasi sɛbɛnna min ye ayiwa Dawuda Sangare ka bɔ indépendant ale yɛrɛ kɔnɔna la n y'a fɔ an bɛ sigi ka don min bɛ tali kɛ soir de Bamako ale kɔnɔna la bi muso min tɔgɔ bɛ an da n'i y'a tɔgɔ fɔ diɲɛ jamana o jamana kan ayiwa ale kɔni a kibaruyaw u sera bɛɛ lajɛlen ma kaban n'o o ye Fatumata Batuli Ɲane mouvement an b'i kɔ ale maa ɲɛmaa don Holding Tulisi o fɛnɛ kɔni maa ɲɛmaa don i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na ale ka société Mali dɔrɔn tɛ farafinna dɔrɔn tɛ fo ka taa se Sud-Afrique nanzara jamanaw olu dɔw yɛrɛ kɔni sen b'a la mouvement an b'i kɔ ale maa ɲɛmaa i mana tɔgɔ fɔ diɲɛ fan o fan i b'a dɔn k'a fɔ e yɛrɛ kɔni na bisimila tɔgɔ yɛrɛ kɔni ɲuman ka se ka o sɔrɔ politikimaw olu yɛrɛ kɔni dɛsɛra yɔrɔ min na mouvement an b'i kɔ ale ni a maa ɲɛmaa o de y'o kɔbaw k'olu tigɛ k'o babaw ka se ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tigɛ i b'a ye k'a fɔ politikimaw olu y'u ta kɛ kuma jurunin kelen ye mouvement an b'i kɔ ale ma da kuma ma nka min ye baara ye k'o fara a boloda la a maa ɲɛmaa Fatumata Batuli Ɲane bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn kibaruya a dira bɛɛ lajɛlen ma Kayiba Jabate olu ka den don i b'a dɔn k'a fɔ bi an bɛ waati min na min ye a ka baki o sɔrɔlen kɔ Kulukoro o faaba yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Fatumata Batuli Ɲane a ye min ye kalanw ka se ka olu kɛ fo ka taa se université ma ka bɔ Mali yɛrɛ la min ye Sud-Afrique jamana ye k'i yɛrɛ sɔrɔ yen nɔ a bɛ fɔ yɔrɔ min ma olu ka université ka se k'a ka kalan tɔw kɛ yen nɔ ayiwa fo ka taa se u ka université kɛrɛnkɛrɛnnen min n'a tɔgɔ ye fɔ Hospitality East Commercial College ni o kɔni ka wulikajɔ jɔlen bɛ ayiwa a ye communication
ka kɛ lisansi master ale ni marketing management wa ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɛ o tɛmɛlen kɔfɛ san 10 wuli ka jɔ n'a cɛsiri n'a baara a kɔni ye o kɛ Sirafiriki jamana yɛrɛ kɔni ka yen nɔ yaasa ayiwa ka se ka faamuya caman ale ni ko caman ka se ka olu yɛrɛ kɔni k'o dayɛlɛ o bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen mouvement an b'i kɔ a ma ɲɛma kɔni ye a dɔn k'a fɔ ale nafa bɛ a ka jamana kan o kama a ye a ka minɛnw cɛ yaasa ka na a ka jamana kɔnɔ cogoya min na min ye dɛmɛ ye k'o kɛ ka ɲɛsin dɛmɛbagatɔw ale ni minnu bɛ tali kɛ falatɔw fo ka taa se maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ gɛlɛya kɔnɔ o de kɛra sababu ye i b'a ye Fatumata Batuliɲani a nana a ye yɔrɔ belebelew jɔ minnu ni olu bɛ kɛ magoɲɛ yɔrɔw ye fo ka taa se jibondenw olu kɔni fɛnɛ jɔra ka bɔ yen centre belebelew n'a bɛ fɔ min ma multifonctionnels olu kɔni bɛ kalan bolo k'a di maliden caman yɛrɛ kɔni ma ka daminɛ Kayi Kidali fɔ Minaka ni baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra balo k'a di jamana in fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na Seko ani Damayira k'o kɛ kɛnɛya ta sira fɛ Fatumata Batuliɲani ale ni mouvement an b'i kɔ u ye nin k'u ka cɛsiri baara ye i b'a ye k'a fɔ hali kɛnɛ belebelew kan ni kuma kɔni dira Fatumata Batuliɲani ma a tɛ ɲinɛ fiyewu min ye ka se ka Mali tɔgɔ fɔ Mali mago bɛ dɛmɛ min na yaasa u bɛ se ka kɛ cogoya min na anw ka jamana in bi a ka taabolo ani a ka majigin o kɛra sababu ye Fatumata Batuliɲani jɔyɔrɔ min b'a fɛ bi jamana in kɔnɔna la a y'o sɔrɔ ani a bɛ ka dɛmɛ min kɛ ka ɲɛsin jamana in a den kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso yɛrɛ kɔni ma o kɛra sababu ye ka nin jɔyɔrɔ belebele in k'o di a ma maliden dɔw yɛrɛ kɔni ko hali n'o y'a sɔrɔ Fatumata Batuliɲani ale tun tɛ maliyɛn ye ala tun k'a kɛ maliyɛn ye olu yɛrɛ kɔni kama nka bi n'a ma ɲɛ ala yɛrɛ kɔni y'a kɛ maliyɛn ye o kɛra olu ka nisɔndiya sewa ko dan yɛrɛ kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la den minnu ni olu mansaw tanyara fo ka taa se jigitanw ka ko olu jigi ye diɲɛ ani lara Fatumata Batuliɲani ale yɛrɛ bɛ jatela a bɛ fɔ musoba minnu ma les Amazones Fatumata Batuliɲani ale kɛra olu yɛrɛ kɔni dɔ ye ka sababu kɛ a ka baara ale ni a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri yɛrɛ kɔni kɔnɔna la fasili sɛbɛnna min ye source correspondance particulière n'o ye Fatumata Batuliɲani ale yɛrɛ kɔni ka sɛbɛnnikɛla ye nka anw ye a sama ka bɔ Soir de Bamako ale kɔnɔna la halisa fasiri yaasa ka se ka kun cɛ maliyɛndɔnnali kɛ k'a fɔ an tun bɛ kɛnɛ min kan bi o de ye énergie kɔnɔna la fo ka taa se min ye lafasalitɔn min yɛrɛ kɔni bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la énergie fo ka taa se ji ni courant ani entreprise fɛn fɛn kɔni gunnen b'a la olu kɔni ye sigi min kɔnɔna la u y'u ka dusumakasi ka se ka o yira kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka baarakɛyɔrɔ la congrès min kɔni labɛnna baarakɛlaw olu yɛrɛ kɔni tɔgɔ la min b'a to lafasalitɔn bɛ bila sen kan min bɛ se ka baarakɛlaw ka se ka olu lafasa u ka hakɛ ɲininiw olu yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna la u bɛ bali mun na congrès sen fɛ u taara maaw dɔw de sigi bari ka d'a kan a kun fɔr'u ɲɛna kabini a daminɛ min ye k'a fɔ hakilina fila o de kɔni bɛna congrès bɛna kɛ n'o hakilina ye min ye bolowuli walima ka kɛ bɛnkan yɛrɛ kɔni ye bɛɛ lajɛlen kɔni kun taara ni bɛnkan hakilina de wa i b'a sɔrɔ bɛnkan hakilina fɛnɛ de kun yira la bɛɛ lajɛlen na o min ni an tor'o toga la ko se min kɔni kɛra yen nɔ bɛɛ lajɛlen kɔni kun kɛra délégué bari ka d'a kan sɛbɛn yɛrɛ ma bɔ sɛbɛn min b'a to délégué minnu bɛ jamana kɔnɔna la olu bɛ se ka na yaasa u fɛnɛ bɛ se k'u ka kala fili cogoya min na tɔn min ka d'u ye ka tugu o kɔ kɔni taara kɛ balina ye bɛɛ lajɛlen na nka balina yɛrɛ kɔni fɛnɛ la kɔdan o kɛra min ye maa de kɛra syndicat yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ye min tɛ baara la bilen maa min tɛ baara la yalima o bɛ se ka baarakɛlaw u bɛ se ka olu lafasa wa retraité o de kɔni talen bɛ ka bila min ye olu yɛrɛ kɔni ɲɛfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka syndicat min bɛ yen n'a bɛ fɔ syndicat unique des travailleurs de l'eau et de l'énergie olu kɔni ye wele bila kunnafonidilaw ma ka ɲɛfɔli kɛ u ka ɲɛfɔli kɔnɔna la kɔni y'a jira k'a fɔ kiiri tigilamɔgɔw olu welela ka ɲɛfɔli ko olu ye n'a a bɛ fɔ olu ma tribunal de travail yaasa u ka se ka ko ninnu k'a bɛɛ lajɛlen kɔni jalatigɛ o kama u ye wele fɛnɛ da maliden cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen ka hakilinaw kɛ kelen ka fangaw kɛ kelen ye ka yanni o cɛ u y'a jira k'a fɔ maa min kɔni n'a kɛra syndicat ɲɛmaa ye sariya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sɔsɔra illégitime illégal bari ka d'a kan maaw t'a fɛ wa a tɛ sariya yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔ bari ka d'a kan n'i ye a bɛ fɔ diɲɛ jamanaw jɛra ni sɛbɛnba mun ye ni o dɔ ye OIT organisation internationale du travail fo ka taa se BIT ninnu ma n'o ye bureau international du travail
olu kɔni ye hakilina mun bila min ye lafasalitɔnw bɛ sigi minɛ mun kɔnɔna la jamana sɔnn'o ma ka tugu kɔ k'i tɛgɛ nɔ bila o la ayiwa ni nin n'a walew kɔni kɛra a tɛ jate a tɛ bila minɛ wɛrɛ foyi yɛrɛ kɔnɔ ni o tɛ ni sariya sɔsɔ minɛ tɛ o kama wele dara ka kunnafoni di an kɔni fana ye a lasebaa ye anw b'a lase a lasebaa ma komi bamananw ka kuma don ko n'i b'a fɛ ka ci lase ala ma k'i n'a don sisi da anw y'a fɔ wa an tɛ sɛgɛn fɔli fɛnɛ la hali ni a waati a kuma da dira an ma siɲɛ wɛrɛ an kɔni an b'a fɔ ka filitigi fiyɛ min ye ka se ka a baratigi fɔ yɛrɛ fɛnɛ an bɛ min ye énergie baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo halisa an bɛ min ye laada la ni an ka sigi ninnu bɛ ban an bɛ to ka bilasiralikan dɔw kɛ bilasiralikan ninnu kɔni kɔnɔna la o bɛ se ka kɛ misali ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma bi an bɛ taa yɔrɔ jumɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa Gana jamana an bɛ taa Benin jamana kan Benin ayiwa maa dɔ bɛ yen ale kɔni tun bɛ location na dɔ ka du kɔnɔ location min yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i b'a ye ani gɛrɛntɛ dɔɔni kɔni donna min ye maa min ye loyer ta ani gɛrɛntɛ donn'o kan fo ka taa se kalo 6 dutigi yɛrɛ kɔni y'a ye ale ka kalo wari a tɛ ka sara taa ni ka segin ale b'o kɛla min y'a ka loyer kɛ yɛrɛ kɔni da la a tɛ ale ka wari sara ayiwa a bɛ min fɔ a ɲɛna wari kɔni tɛ yen nin waati in na i bɛ taa ka na kɔfɛ o min n'o bɛ kɛ a kɛra sotigi ɲɛna k'a kɛra ban de i b'a ye k'a fɔ don dɔ la tilegan dere yɛrɛ kɔni fɛ ale fana ye a ka ayiwa finiw labɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ ka na min ye a ka so yɛrɛ kɔnɔna la ka na k'a nana ka kalo sara minɛli la loyer kɛ ale muso kelen bɛ ka tigɛdɛgɛ na dumanba ayiwa ka se ka o kunna k'o bɛɛ lajɛlen ɲagami n'o o ye sɛso wɛrɛ kɔni ye i b'a ye sotigi o mun ye keleya yɛrɛ kɔni fanga de bonyara yanni ale k'a ka so wari yɛrɛ kɔni kani a ko n'a ma ɲa a bɛ nin cogoya la e ka nin tigɛdɛgɛ na ne bɛ taa ni nin ye n ka so bari ka d'a kan n'i ye e ye ka nin tigɛdɛgɛ na dumanba in tobi k'a kun ɲagami ni sɛ ye o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ se de b'e ye ne ka wari sarali n kɔni b'a kɛ ban de ye n'a ma ɲa i banna ka n ka wari sara e ka nin tigɛdɛgɛ na duman in ne kɔni ne na taa n'a ye n ka so ne yɛrɛ na nin dun bi ayiwa ala k'an ci ɲuman na ni ne fana bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la Sidiki Ture ayiwa sɛgɛnw kɛra k'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka min ye Maki Kan Sabalikɛn Ture ani Salif Tarawele fo ka taa se an baarakɛ ɲɔgɔn tɔw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati